Warta Mali kona yan quoi. Niye maloye Mali kona yan nana nae. Niye suore Mali kona an nana nae. Niye tuluye Mali kona an nana nae. Niye finiye Mali kona an nana nae. Al niye moli kura jamana kona an nana nae. Fori town fe yan goy. Coronavirus nana ya. An ne bora kata nyini jamana ko ka kana nae. Na umbe sai anga sa jamana ya an jena noye. Ebola nana ya. Afara ko bega do. An ma do ne an tara jamana ko ka ta nyina mena di jamana dew ma. Wasa jamana dew nga balo. Hal ne an be sa an jeni beni oye. One to ko Bakari Bisa. Le molba chauffeur ga nusogoya kene de ka kati bi péage kɛrɛfɛ. Bon an ye laɲini dɔw kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o ma sɔrɔ ka d'an ma n'o ye laɲini ba fila ye. Laɲiniw caman kɛra mais laɲini fanba ye min ye o ye heure ko ye n'o ye Bamakɔ dondaw bɛɛ lajɛlen ye. An mago bɛ 6h à 22h parce que sufɛ an taatɔ an ka mɔlidaw la zorɛri a ka jan bandiw bɛ bin an kan k'an darake k'an ka fɛnw bɔsi an na u bɛ dɔw yɛrɛ faga wa chauffeur dɔw yɛrɛ tununa u ta yɔrɔ ma ye. Donc an bɛ fɛ u ka heure jigin an ye sabali k'u deli yɛrɛ u ka sabali ka heure kɛ o ye. Donc tiɲɛ la zorɛri a ka jan mɔ laɲiniba filanan ye min ye u ka prix fixé Mali kɔnɔ mɔlibaw ye mɔli bɛɛ dama t'a la n'i bɛna bɔ pɔsiw la 600 walima 400 a kana tɛmɛ o kan. Donc an mago b'o la ɲɛmɔgɔw k'o k'an ye mɔli étranger ko t'a la dugulen ko t'a la u ka prix bɔ k'a fixé i b'a papier ta n'i y'o ta ɲininkali t'i ni mɔgɔ cɛ tuguni Mali kɔnɔna na fɔ pɔsiw ni pɔsiw destination bon poste sécurité u ka barrière dayɛlɛ an ye heure bɛɛ. Donc an mago b'o la k'o ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka sabali u k'o k'an ye. Ne ye Mamadu Kulubali ne ye chauffeur de ye. An mobilitigiw an sɛgɛlen bɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna na. An ka heure de kɛra 0h 5h. Bon 0h 5h n'an wulila an tɛ se ka taa yɔrɔ si. Bandiw bɛ bin anw kan. N'an wulila ko an ka n'an ka mobile ta n'an nana an ka mobile tali la jagoya an bɛ na moto de la an bɛ moto di an ka parantiw ma an bɛ mobile boli. Bandiw bɛ bin an ka parantiw kan ka motow minɛ. Anw yɛrɛ ka chauffeur an chauffeur yɛrɛ o bin an ka chauffeur dɔ kan a ma mɛn fɔlɔ yɛrɛ a taara sanfɛ a taara duguma hali yɔrɔ n'an t'a ta fan dɔn. An ye laɲini min kɛ ɲɛmɔgɔw bolo o k'an ka heure lajigi ka na bila 22h 6h. Ni heure ko bɔra la Bamakɔ n'anw donna dugu kɔnɔ an bɛ wari min sara polisiw ye dugu kɔnɔ an t'o sara voyage sira kan. Ni an bɔra dugu kɔnɔ dugu bɔda pɔsiw ni min nɔgɔyara o ye 1000 sarali ye dɛ. N'o tɛ i bɛ wari sara 3000 4000 i b'a sara e bɛ na jɔ pɔsi la i ka ɲi ka min sara ni 200 lo n'i taara a di a t'i kɛlɛ a bɛ polisi bila a bɛ bɔ ka taa a bɛ taa papier kelen ɲɛ fa ka di e ma infraction na a infraction a dɔgɔyalen ye 3000 ye. An bɛ fa o ka labila fɛn ka fɔ anw ɲɛna pɔsi la 200 ou bien 400 k'a fɔ n'i sera pɔsi la i b'o sara an mako bɛ o la. Ni an bɔra yen ni an maliyɛnw yɛrɛ ta bɔra la étranger étranger sɛgɛlen b'an ka jamana nin kɔnɔ yan dɛ. Poste de sécurité mun bɛ yen k'a fɔ k'o janto dugu mɔgɔw la ani tɛmɛbagaw la olu bɛɛ kɛra an bolo poste ye a si tɛ dayɛlɛ an bolo bilen. A bɛra ni anw ye 200 sara min na étranger o ka wari dɔgɔyalen 1000 2000. Ni anw taara olu ka jamana na anw lafiyalen no yen dɛ. Awɔ o ka tɔɔrɔya tɛ se anw ma poste ko fanfɛla la mais o sɛgɛlen bɛ anw fɛ yan. Anw bɛ maloya jamana wɛrɛw la k'a fɔ ko anw ye maliyɛnw ye
parce que o ka mɔgɔ mun bɛ n'anw fɛ yan tellement o sɛgɛlen bɛ anw fɛ yan cogo min na an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw ka wuli u ka jɔ u ka o kuma fɔ o min bɛ sara an bɛɛ ka da kelen sara n'o tɛ fɛn min bɛ anw fɛ ka fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna u ka jija u ka fɛn fɔ anw ɲɛna poste la a fɔ a bɛ nin de sara o papier ka di anw ma anw ka baara kɛ ni o ye min bɛ anw fɛ ka fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna o de ye o ye